laban janvier kalo tile 28 san 2026 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Banque confédérale pour l'investissement et le développement BCD AES a yirala k'a fɔ kunu tarata don janvier kalo tile 27 san 2026 kɔnɔna na olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ni ministre min ni ale ka baara bɛnnen no sɔrɔko kunkan ko ma Aluseni Sanu ni ale sugantilen no k'a kɛ président du conseil des gouverneurs de l'AES olu bɔla ka fara ɲɔgɔn ka kɛ BCD AES ale yɛrɛ kɔnɔna na ka hakilina falenw kɛ banque ale baaraw bɛna kɛ cogo min na ani fɛn min yɛrɛ kɔni juru o bɛna don mɔgɔw la cogoya min na ani jamana ka ɲɛtaga kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw ka daminɛ Mali la Burkina ale ni Niger olu ka ɲɛtaga o bɛ se ka sabati cogoya min na. Alisa an bɛ to ministre de l'économie et des finances ale ka kunnafoniya kɔnɔna na Aluseni Sanu a bɛ wagati damadɔ bɔ kunnafoniya dɔ olu yɛrɛ kɔni carilen no bɔlɔlɔsiraw sanfɛ minnu b'a la k'a yira k'a fɔ AES ale yɛrɛ kɔni bɛna a ka wari ka o bɔ ani a ɲɔgɔnna caman a yirala k'a fɔ fɛn min ye ni kunnafoniya ye ni kunnafoniya in tɛ kunnafoni jɛlen fɛn min ye ministre ni ale ka baara bɛnnen no sɔrɔko kunkan ko ma Aluseni Sanu a bɔla ka communiqué ka o bila k'a yira k'a fɔ kunnafoniya min ni o yɛrɛ kɔni bɛ ala ka munumunu bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko kunnafoniya in tɛ kunnafoniya jɛlen ye ko olu yɛrɛ kɔni tile kelen ma bɔ ko ale yɛrɛ kɔni ma bɔ k'a fɔ maa si yɛrɛ kɔni ɲɛnɛ ko fɛn min ye AES wari ye ko o bɛna bɔ ko kunnafoniya in kɔni tɛ kunnafoniya jɛlen wa kangali ma da u yɛrɛ kɔni bɔla k'o kɛ o y'a yira k'a fɔ ni e maa o maa ni i nɔ minɛna nin kunnafoni kolon in yɛrɛ kɔni carili la ko ɲangini o bɛ ta k'a da i kan. Janvier kalo tile 26 ni o ye don ye don min ni ale sugantilen no k'a ɲɛsin douane maa o maa ni ale bɛ laɲɛnamaya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka sanga ni o hokumu ye kunu tarata don janvier kalo tile 27 san 2026 kɔnɔna na fɛn min ye douane maaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka u ka fara ɲɔgɔn ka kɛ samakɔkaw olu fɛ yen nɔ ka ɲɛnajɛba ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin u ka maa minnu ni olu bɛna taa retraite la ma ka sanga ni douane maaw olu ka don laɲɛnamayali a yirala k'a fɔ ɲinɛta o sigila babu min kan sa o de buna adamadenw olu ka lakana o bɛ se ka sinsin cogo min na fo ka taa se douane olu yɛrɛ kɔni ka janto ɲɔgɔnna ma janto yɛrɛla ma a yirala k'a fɔ ɲinɛ san kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni douane ma 61 olu de kɔni bɛna taa retraite la ka sanga ni o hokumu kɔnɔna ye fɛn min ye douane ɲɛmaa ye ale bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin nin ma ko fɔta ninnu ma ka sanga ni u ye wulikajɔ minnu kɛ u ka baaraw kɔnɔna na o tɛmɛnen a yirala k'a fɔ sefa wari 120 o de bɛna di nin ma ko fɔta ninnu ma u ka kunnafoniyaw la u y'a yira k'a fɔ nin wari ko fɔta min filɛ ni a bɛ ka di nin ma ko fɔta ninnu ma n'u bɛ ka taa retraite la ko wari in yɛrɛ kɔni bɔla olu ka cotisation de kɔni kɔnɔna na ko san o san u yɛrɛ kɔni bɛ nin lajɛrɛ in kɛ ka wari ta k'a di u ka retraitew yɛrɛ kɔni ma. Tɛnɛndon janvier kalo tile 26 san 2026 o tun ye don ye don min ni ale bolo dalen no ka ɲɛsin Inde jamana ma ni a yirala k'a fɔ olu ka yɛrɛma hɔrɔnya o ta ko 76 o tun ye o ye ka sanga ni o hokumu kɔnɔna ye an ka faaba la olu bɔla ka nin don kɔfɔta ye ale la ɲɛnamaya hôtel Radisson collection ale kɔnɔna na kɛnɛ min kɛla sababu ye ka ɲɛmaa caman ko o fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan fɔ ka taa se an ka ministre min ni ale ka baara bɛnnen no maliyɛnden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko ɲɛnɛbɔli ma ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ in yɛrɛ kɔni la ɲɛnamaya la ni maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu bɛ tali kɛ l'union malien des aveugles ni olu kɔkɔrɔma donnen no madame Rose Bouzaïde ale fɛ olu ka maaw bɔla ka taa kɛnɛ in kan ale la ɲɛnamaya min bɛ tali kɛ u ka l'hymne national la u yɛrɛ kɔni bɔla ko o da u ka Inde kan ale kɔni na u bɔla ka kɛnɛ in la ɲɛnamaya ni u ka nisɔndiya baden ye. Fɛn min ye Segu ale ni Bamakɔ furancɛ la a yirala k'a fɔ fɛn min ye masiba kasara dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla nin yɔrɔ kɔfɔta ale furancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Faya a yirala k'a fɔ maa 3 olu de kɔni bɔnɛna u ni na nin yɔrɔ kɔfɔta in kɔnɔna na ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye camion citerne dɔ ye ale kɔni jɛninen tun bɛ nin sira kɔfɔta in kan min kɛla sababu ye k'a to nin ma kɔfɔta ninnu olu yɛrɛ kɔni taala don o la ka maa 3 ka o bɔnɛ ani na u y'a yira k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ fɛn min ye camion citerne ye ale yɛrɛ kɔni jɔlen no nin yɔrɔ kɔfɔta in kɔnɔna na min bɛ ka kɛ sababu ye ka kasara ka o yɛrɛ kɔni don maaw kun minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli badanɛ ma ala ka a di u alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ an bɛ taa yorosokaw olu
fɛ yen nɔ tɛnɛ don janvier kalo tile 26 san 2026 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye loroso ale lycée public maaw ka kalanmɛturu ye olu yɛrɛ kɔni bɔla nɔ ko u ka baara ka ale ɲɔngiri ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye u ka janvier kalo sara o yɛrɛ kɔni ma d'u ma o hokumu de kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɔlen n'u ka grève kɛ min na u kɛlen n'u ka kalan yɛrɛ kɔni jɔ pewu u y'a yira k'a fɔ grève yɛrɛ kɔni kɛ waati bɛnnen n'u k'a sɔrɔ semaine wɛrɛ dɔgɔkun nata ni ala y'o yirana ko o yɛrɛ kɔni kan ka bɛn fɛn min u ka kalanden minnu bɛ 10e fo ka taa se 11e na olu ka évaluation de premier période ale ma fɛn min yɛrɛ kɔni kalandenw ye olu yɛrɛ kɔni kamana gannen no kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Jawando service wulila deliko la ko kura ne ba ne fa e de sigilen bɛ ka i bolo fila da i sen kan terɛnko gɛlɛya ko hami b'i la o ta ka bɔ i la Jawando service ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko terɛn bɛ olu bolo cikɛni na terɛn ninnu ye 250 mètres carrés de sefa wari 600 ani 500 awɔ sefa wari 600 ani 500 frais de transfert fɛnɛ bɛ a la titre foncier de don titre individuel ni tɛ cikɛni na fɛ senu fɛnɛ bɛ yen nɔ sefa wari 800 o fɛnɛ ye 250 mètres carrés baramali masurunya la o t'a bɛɛ ye dɛ Jawando service bɛ ka so jɔlen bannen ni ka o di ma o ma cité F3 ye sefa wari 35 ani 5 a tɔ man ca bilen dɛ i boli joona i kana i sen ka ye Jawando service ale ka cité ale kunkankow la i mago bɛ terrain gansan na walima i mago bɛ so jɔlen bannen na Jawando service bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ Jawando service ale dagayɔrɔ filɛ nin ye Sotiba 00223 79 09 48 48 Jawando service kalikan de don ko san 2026 in na denbaya kelen so kelen an bɛ taa direkaw olu fɛ yen nɔ kari don janvier kalo tile 25 san 2026 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye dire ale marabolo ye a yirala k'a fɔ kurun dafiri o yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ o hokumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kurun dɔ ale yɛrɛ kɔni dafiri la dankan ni ale bɛ dire ale ye cercle fɛ o y'a yira k'a fɔ kurun yɛrɛ kɔni dafirilen maa min ni ale kɔni tun bɛ ka kurun yɛrɛ kɔni boli ko foyi kɔni ma kɛ ale la ga o y'a yira k'a fɔ maa 5 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bala ka ɲini minnu kɔni ma ye fɔlɔ o y'a yira k'a fɔ kurun dafiri yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to fɛn min yɛrɛ kɔni ma 30 ani kɔ olu de kɔni bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli alisa ala ka badanɛma di u bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ fɛn min ye Burkina Faso ale vista banga Burkina ani u ka jamana ka wulikajɔ kɔnɔna ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wulikajɔ ba kɛ tarata don janvier kalo tile 27 san 2026 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min u ka premier ministre ye Talba Jean Emmanuel Ouedraogo ale bɔla ka taa fɛn min ye bisi 300 ani kɔ ɲɔgɔn ko o di u ka société de transport en commun Sotraco ale ma walasa fɛn min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ye olu ka taga ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min u ka kalandenw ye olu ka taga ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na an bɛ taa Turki a yirala k'a fɔ tarata don janvier kalo tile 27 san 2026 kɔnɔna na fɛn min ye Nigeria ale jamana ɲɛmɔgɔ ye Bola Tinubu ale bisimila Turki ale jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a yɛrɛ kɔni ka tagali kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni u datugu kuma caman na u ka kumaw yɛrɛ kɔni sinzila fɛn min kan sa o de bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na fo ka taa se teriya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin ka kunnafoniya kuncɛ an bɛ segin ka na an ka faba ale kɔnɔna na tɛnɛn don janvier kalo tile 26 san 2026 kɔnɔna na fɛn min ye conseil national du patronage malien ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn a yirala k'a fɔ u ka doyen min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Soya Gwalifa ko Daba Masa ka wele sela ale ma tɛnɛn don janvier kalo tile 26 san 2026 kɔnɔna na fɛn min ye patronat maaw ye u bɔla ka foli bila ni tasi bila kɛ ka ɲɛsin banbatɔ ma an bɛ ala deli badanɛma ala ka a di ani alisamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ fɔ mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔnya joona